wa waati min na ne bɛn kɛra kan k'a fɔ ko mun ye nin jalaki in ka a kɔni ka kan ka bila ka taa minnu ye wulikajɔ kɛ olu kan ka bila ka taa mun ye sena walima asanbile kɔnɔna na olu fana ka bɛn ka sigi o ka sigi ka fɔ ka walima ka yamaruya k'a fɔ ko mun ye nin wale ɲɛgɛn ko ka taa n'a ye wa n'olu ma sɔn a ma i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni fan kelen ma sɔn a ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ bin ka bɔ jamanakuntigi ka o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. Wa mun ye sena ani parlement n'o ye an ka assemblée nationale ye n'olu fila bɛɛ jɛnna ka fɔ ko mun kɔni ye ka jamanakuntigi ko k'a wuli ka bɔ yen o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na jamanakuntigi a b'a ka fanga a b'a bila. Wa mun ye ka bolon fila ye o bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mun ye ka sigi ka fɔ minnu n'o bɛ na kuma mun ye président yɛrɛ ka wulili ani président yɛrɛ ka wuli ka bɔ k'a ka fanga ka ntarakɛya la o bɛ sigi ka fɔ ko kan wa f'a ka kɛ mun ye sigiyɔrɔ 4 fo 7 fo ka sɔrɔ koyi minnu sɔnna ma ko ka président ko ka wuli ka bɔ yen. Wa maa minnu ka kumakan bɛ ta minnu sɔnna ko ka président wuli ka bɔ yen olu de bɛ jate. Wa mun y'an ka sariya sunba ɲɛmɔgɔ ye wa nin ko bɛɛ bɛ kɛ ale de ka yamaruya kɔnɔ koyi wa a bɛ kɛ a yɛrɛ sigilen ɲɛna wa ale de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye o don mun ye nin ko in bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye. Wa jamanakuntigi yɛrɛ fana bɛ se ka maaw bila minnu fana bɛ se ka nin yɔrɔ fa koyi minnu bɛ se ka a yɛrɛ ka hakilinaw ko nin yɔrɔ don k'o sɔngɔla don koyi wa a fana bɛ se ka maaw ɲini maa minnu bɛ taa ka kumakanw ani ale yɛrɛ ka walew ka taa olu kuma ɲɔgɔnya wa ka taa olu niyɔrɔ don ka t'u sɔrɔla don i b'a ye k'a fɔ a fana bɛ se ka mɔgɔ ɲini k'o bila o baara la maa minnu y'a yɛrɛ sagona maaw ye avocat kunda. Wa sariya senw de fana bɛ nin kelen kelen ni jɔsen kelen kelen bɛɛ latigɛ koyi wa nin ko bɛɛ bɛ kɛ mun ye sariya kɔnɔna de fana na.